Parmi les impacts du changement climatique, le Sahel est fortement touché par la sécheresse. Les agriculteurs en paient le prix fort. Au Mali, les récoltes de l'année passée ont été grandement impactées étant donné que son agriculture est majoritairement pluviale. Cependant, il existe assez de technologies qui peuvent aider les agriculteurs à ne plus souffrir du manque d'eau, que ce soit en saison des pluies ou en saison sèche. Boubou Diawara, promoteur de Sénéiroua, une entreprise agricole, installe dans un champ à Badoukou Djoliba, situé à une trentaine de kilomètres de Bamako, un système d'irrigation appelé laser spray. Hectare 20 bɔɲɔgɔn ye. Donc bi, an bɛ ka système d'irrigation laser spray installé hectare 2 kɔnɔna na, min ye jabaforo ye. Système d'irrigation laser spray ye système ye min bɛ baara kɛ i n'a fɔ cɔcɔ cɔcɔ. Bamanankan na, a bɛ n'a fɔ san tigɛ wagati, san musumusunin min bɛ na, bɛɛ b'a dɔn k'o ka ɲi sɛnɛkɛfɛn ma cogoya min na. Donc cɔcɔ, o ye nin ye, a dilannen de ye manajuruw la. O de la, wo misɛnmisɛnnin minnu b'a la, o sɔgɔra à travers, o sɔgɔra ni machine, an b'a fɔ min ma ko laser. Donc o de la, an bɛ système wele ko laser spray. Spray, c'est pulvérisation, sanji walima ji funfunni. O b'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ se ka kɛ diɲɛ wagati bɛɛ lajɛlen na, hali ni san ma na. Il suffit de i ka condition fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn, i bɛ se ka sɛnɛ kɛ wagati bɛɛ, cogo bɛɛ ani yɔrɔ bɛɛ lajɛlen. Au-delà de cette technologie, plusieurs autres techniques culturelles existent pour pallier au manque d'eau, dont les ailles ou les demi-lunes.